Kɔrɔfɔ mɛnta lujuratɔ fila. Nin kɛra cɛ fila ye, fiyɛntɔkɛ dɔ ani kunatɔkɛ dɔ. Don dɔ sɔgɔmada fɛ, fiyɛntɔkɛ sɔlila ka don dugu kɔnɔ ka fan bɛɛ yaala. A ma wari sɔrɔ, a ma dumuni sɔrɔ. A sɛgɛnnen sa, a y'i sɛnsɛn ka tileyɔrɔ magɛn yirijuba dɔ kɔrɔ. A taatɔ bɛɛ kelenna kuma kɛ. Nin ye sɛgɛn ni ɲani dan ye. An tɔw ye mun kɛ Ala la? Hali ne tun ka sa, o ka fisa ni lanɔgɔ ye. Jaa, a b'o kelenna kuma na ka na, kunatɔkɛ dɔ fana sigilen tun bɛ yirijuba in kɔrɔ. O tulo b'a kumakan na. O y'i kanto a ma. N teri, a kɛra di? I bɛ kelenna kuma na. O tuma, fa dontɔ i la wa? O dun na juguya sa dɛ. Fiɲɛ ni fa. Fiyɛntɔkɛ y'i kanto. Nin ye jɔn kumakan ye tan? I b'a sɔrɔ i t'i yɛrɛ ma. Kunatɔkɛ y'i kanto. N teri, kana dimi. Ne fana y'i ɲɔgɔn banabagatɔ dɔ ye. Kunatɔkɛ y'o fɔ yɔrɔ min, a wulila ka fiyɛntɔkɛ kunbɛn. U nan'u sigi ɲɔgɔn kɔrɔ. A sɔrɔla k'i kanto fiyɛntɔkɛ ma. N'i y'i ka kuma mɛn, i ma fosi fɔ tiɲɛ kɔ. An ka taa an fili baji la. Bawo, mɔgɔ si mago t'an na. O wulila o yɔrɔ bɛɛ k'u kun da bada kan. O selen, kunatɔkɛ y'a fɔ. N teri, ne fɔlɔ de bɛ n bin ji la. Sabu, ne ka kɔrɔ ni e ye. O y'a sɔrɔ kunatɔkɛ ɲɛ bɛ kabakuruba dɔ la bada la. A y'i dɛn k'o ta k'o bila ka bin ji la ko dayi. Fiyɛntɔkɛ y'i tulomada sewu. A ma mankan wɛrɛ mɛn. A ye weleli kɛ ka dɛsɛ. A nana i kanto. Nin kɛra baara ye. Cɛ y'a yɛrɛ bɔnɛ a ni na ta. Nka ko kelen min ye n dabali ban sa, o ye mɔgɔninfin k'i yɛrɛ fili ji la. A lamakakan ma bɔ fosi wɛrɛ. Ne ma da nin na. Ne kɔni tɛna n yɛrɛ faga. Sabu, bi ka gɛlɛn, nka sini bɛ Ala bolo. Kunatɔkɛ yɛlɛla k'a fɔ. N teri, ne tun b'i nɛgɛn de. Denkɛ ka di o ma. Nin cɛ fila tora dugu kɔnɔ. Bɛɛ ta b'i kɔnɔ. Bamanankan kalanden ka gafe san 3nan. Aw ni ce lamɛnni na.